Salut. Bon, elle n'a choix que quoi? Les deux Madame Palmer sont là. Hein? Bimano, elle n'a choix, ok. John est original. Ni moi, je suis original. Je suis ni moi, je suis photocopie. Je suis original. Original code. Madame Palmer Flalevé, elle n'a choix que. Allah wa kibaru. Couronne beta di John. Oh, Madame Pali va parler, qui va parler. Oh. La personne est trop belle. Palmeri chéri be kuma jone be kuma fale botigira majane be kuma jone be kuma fale botigira Allah descend oh Palmeri les can choisi Palmeri les can légaliser ni musomi makeita chesoro walai bilai perdila ha nete kuma keita cha kodo ye champion ale ye majane fichini gaena. Wow. Iye ko kele teba asiri ya kele teba elle est comportée doni jomba kuya abana mina to ko taf ni ya dale plus tentafo ay nete kuma tafo nete kuma ni couronne koy ma no de couronne ko ma no samedi lo couronne koy ni couronne do to la fora mo ko et Allah est-ce que France concerne ma mata kito couronne me poser erni mina Kurani me placer l'hermina. Ani ko be ko me kurani tigi ko ni lo ne ko ni enta fo ka bla kurani abe perega ke dole. Kurani be bla dele kuda. Ay nete kuma kurani tigi. Awa makiaji kala. Kani ma bauda. Pare kono de be se ka boya. Ko le ni ko ba. Parce que tanga le ba tienne de biche. Salam alaikum. Awere aw ɲɛ b'an fila sigilen na an b'a dɔn ko ko dɔ kan ka kɛ ko dɔ bɛ nale ko dɔ kuma sera minɛ sinikɛnɛ kɔ a bɛ taa ka coro mɔgɔ min bolo ne tɛna n ta fɔ n ko numéro 10 parce que numéro 10 kɛla populaire ye ka ban n bɛna n ta créer le a tɛna o création fana ka k'aw ɲɛna k'a créer a ye na dɛ o création ka k'aw ɲɛna parce que fo création ye kɛ ɲɛna ne bɛna n ka tɔgɔ kura créer n tɛ numéro 10 ta n tɛ le roi ta n tɛ foyi ta n ka création a dan n'o création o bɛ kɛ salle kɔnɔ ye donc n'a fɔla mɔgɔ min kɔ dɔrɔn san yɛrɛ tagala k'i to a y'aw pere dɛ a ye na parikaw a ye bɔ samedi lo a kuma tɛ kɛ o don a y'aw pere i ye dugu la maga ne bɛ segin ka dugu la maga ale dugu la maga anw b'a segin ka dugu la maga barika min b'anw na anw b'a segin ka dugu la maga wa duwawu min b'anw fɛ anw b'a segin ka dugu la maga dugu la maga majɛnɛ bɛ dugu la maga bɛɛ ɲɛna a b'a maga fo jugu bɛ sira ale kamaga fo jugu bɛ complexe kamaga fo jugu bɛ déranger samedi a ye bɔ ni dugula maga in fɔra mɔgɔ min kɔ ko duman ba taara k'i to ko wɔrɔnkɛ bɛ ɲana wa ko tɔgɔle borora yala descend bigini bagaga mai ni wulada yala alale mansa yala bora alale tɔgɔ bɔ den na bora wow majane fitini bade maleni jetene jabate bade maleni afu keita bade maleni jontan jabate bade maleni muhamedi jabi bade maleni manye bade nyala dia safi jabate dia nyadeneni wande wabo jabatera momo sheri womana yano safi jabate womana yano malien luya hey safi do ba créer bigini bagaga woro ba berale we ala le to bo de na bora
ala le duwawu de na bɔra ala le baraka de na bɔla i ka koko kɛ wo bɛ fi kɔ i ka ɲali kɛ wo bɛ fi kɔ bigini bagaga ko barika ya barika majana ye ko fɛn kɔnɔ dɔ kanu fɛn kɔnɔ dɔ dun ya so nafolo bɛ ban lon dɔ sanuwulen bɛ ban lon dɔ ko bɛɛ ban lon dɔ fɛn min tɛ ban na bonya ɲuman de fɔni bini bagaga kama jana bonya dunya ɲɛna mene kɔsɔn di tɔgɔ fɔ barika ji yala barika bonya na o barika kanu na ye yala juru la lomba beredera ay te boni bagaga leche bini iye ko kele teba asiriya kele teba jomaya kele teba o ikake koko la ya ke tele ne kan o palmeri le ki choisi kana sira palmeri le ki légaliser mwande wabo malila maliyende mokoro ne mayeba maliyende ibeya o maliyende ite koma yera mano ivoirien de ibeya o ivoirien de ite sirana bigini ka fâché palmeri be fâché bigini ka kona fola ma se nkono de Nikele ni ngoni fora. Kurani ngoni aina afuna fumo kurani mena di mo. Palmeri be fâché bigini ka content palmeri be content majane fitini be content jetene jabate be content jontan jabate be content afu keita be content ande wabo hey ay madame keita yewa ni muso mi ma palmeri soro i perdi la fu falaki anu ya tuabuche Odo anu ya mignon garçon anu ya garçon choco anu ya tuabuche o bebo samedi anye nyon soro terembaka bebo samedi moye nyon soro terembaka kuma yo ile ma yela wa jute mo fani alomase yala aya fa bigini nyana majene fichini kuma lotena nsawala yala wala ibile nsawala madame palmeri idia nyangote se chiamboro mo belanda dunya kono ngite landa alalawa juru do moriba ala juru sara moriba ala le juru do nao ala le juru sala mo bela mo la bigini nakalanda ya koke lalila mo beti mo la bigini abana ko palmeri jansa fle abade ile kadi barika bonya na dusu ala mi sara la bade nyuma ala mi sara la sinje nyuma barika bonya na mo bela mo la bigini nakalanda ya koki nyana mo beti mo la fanani nakatia zo ya koke aya fo bigini nyana kombesa ya jonyara aya fo bagaga nyana kombesa ya jonyara safi jabate manaya kala jula sangwa itubaka kala jula sangwa inolonga kala jula sangwa isanu sumanjeli jeli luko jeli yakano kwa wasoka di jula minye kiyo jula kiteriye safi jabate yibore kana sira madamu momo yiboro bigini bagaga ikodido majene fichini mbiko bigini bagaga ikana sira jeko kele teba joma ya kele teba nikaki dia nyango kela samara ni isembwala nikaki ninga ko kela wiya fola isembwala janyo do bataleke dakante chi fade do batale fo dakante chi na bigini bagaga barika bonya na ye wari be ban londo senugule be ban londo femite ban londo wale bonya ye nila kanu wasala aya fo bagaga nyana bigini bagaga nyana kombesa ya jonyara merci beaucoup le bade plaza la star la kawuri merci beaucoup ay bo samedi ay bo parce que nama bo jona été na place soro ate soro de avant jode ay bo jona ko la ay bo
surprise ballon ba aw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ majɛnɛ na a tɛ lakali tuguni a kuma tɛ a kɛ ye fitinin de kɛ bi samedi don couronne mana don a kun na a bɛ na couronne mana don an t'o fɛnɛ dɔn couronne mana don ne yɛrɛ kun na ne bɛ na min kɛ an t'o dɔn couronne mana don kun na n bɛna min la wa tɔgɔ kura min fana kɛra n cɛ o fana bɛ i danna parce que numéro 10 ne b'o bila ne tɛ touché o la o fo n ka création de ni nin fɔra mɔgɔ min kɔ samedi mana fɔ mɔgɔ min kɔ e ma jɛnɛ est ce que o bɛ concert duman kɛ tuguni kuma tɛ kɛ samedi mana fɔ mɔgɔ min kɔ san yɛrɛ tagala a ye bɔ i ko kɔnɔ kulu ka na a ye na an ka bila da Palmer ka diamant noir n'a ka intouchable non c'est bon intouchable c'est le temps tout à fait vous savez tu son chauffeur bon nin kun ye direct ni kunkurunin ka kaw ye ka a yira aw la k'an b'an ka joie kɔnɔ yan alhamdulilayi an dalen don ala la an dalen don ala kira la an dalen don an ka fanu na inshallah samedi don ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ta ɔlɛ subuwa a ko tɛ kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ wa n'a fɔra mɔgɔ min kɔ regret belebeleba y'i ta ye regret belebele a ballon o y'o tigi ta ye a ye na dɛ a ye bɔ i ko kɔnɔkulu fɛn fɛn bɛ lini ka ni heure na aw bɛɛ lajɛlen bɛ to baasi t'aw la kɔni ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka kanu to ni ne ni n baden mankan ye Abidjan ŋanamuso intouchable a tɛ kuma koyi a tɛ kuma nka baarakɛdɔ man ɲi baarakɛdɔ tɛ sɔn aw k'an bɛn aw bye bye aw bisous